18 août 2020 18 août 2022 ni y'a san fila ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bɔsira la. An balimaw aw bisimila ye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi an n'an balimakɛ Elbesir Thiam don an bɛna ɲininkali dɔw kɔni tengu a la ni san fila kɔni kɔnɔna la. Thiam i ni ce. Ɲagale ka i fo ka Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Ayiwa bi ɲininkali min b'an bolo k'a tengu an balimakɛ la o de ye k'a fɔ ni y'a san fila kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ni an ka jamanakuntigi kɔrɔlen ni an b'a fɔ a ma IBK ale ka fanga kɔni nanagir'a la an ka sɔrɔsiw kɔni fɛ. Thiam laɲini minnu kɔni tun bɛ nin ko in na ani maa minnu tun bɛ ka fɛn min reproché IBK la est-ce que o laɲiniw dafara fɛn min reproché la IBK la est-ce que o fɛn ninnu balila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni san fila in kɔnɔna la. Ɲagale i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na utikalo tile 18 san 2020 utikalo tile 18 san 2022 i b'a k'a fɔ ko fɛn min an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ni Ala ka wele sera ale ma ni ale taɲara an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'a ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen i b'a k'a fɔ ko fɛn min ale ka fanga taraki o kɛra o waati kɔnɔna la an b'o san fila la taraki min kɛra faso jama ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la ko dongo jugu ni yuruguyurugu ni yɛrɛsagokɛ kun fanga bonyana kojugu ko fɛn min ye banbagaci wale kɛbaga k'olu ka sebaaya bɛ ka boli an ka finitigiw kan kosɛbɛ ko an ka duguw bɛ ka bɔ an bolo an ka maliyɛnw ka boli u ni na k'a ye k'a fɔ ko bolonɔw bilala janfa sɛbɛnw fɛnɛ caman na minnu bɛ Mali tɔw coron i b'a k'a fɔ ko nin kun ye laɲini kolomaw ye minnu kun bɛ ka lase faso jamaw fɛ n'olu ka baara tagala kun cɛ an ka finitigiw fɛ ka Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga taraki san fila o tɛmɛnen kɔfɛ laɲini minnu n'olu tun bɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔna la k'a ye k'a fɔ ko est-ce que olu bɛɛ sabatira wa an bɛ se k'a fɔ ko la mɔgɔw bɔra ni ɲinifɛn minnu ye bɔlɔn kɔnɔna la est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko adamadenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ san fila Ibrahim Boubacar Keita talen kɔfɛ an b'a fɔ nimisiwasa bɛɛ ma sɔrɔ mais caman fana kɛra parce que n'i ye an ka golomasɛbɛn tabagaw n'i ye olu ka yɔrɔ côté lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye maramafɛnw caman olu lasanna k'a di an ka golomasɛbɛn tabagaw ma hali n'a y'a sɔrɔ a maramafɛn taba sanniw caman bɛ yen nɔ u caman kun kɛra depuis Ibrahim Boubacar Keita tile Ala ka hinɛ la depuis a ka waati la olu kun commandes lancera nka jamana mara ye continuité dɔ bɛ na o bɛ dɔ kɛ a bɛ ko dɔ daminɛ i b'a sɔrɔ a tɛ taa kun cɛ ale ka waati la donc a kun ye o sanniw dɔw daminɛ nka a ka fanga ma se ka laban ka bɛn a kana ka bɛn a ka waati ma donc hali n'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasi minnu fana bɛ fanga la bi olu fana ye démarches teliya u ni rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka se ka minɛnw sama fɛnɛ caman sanni fana k'o fana teliya o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye yuruguyurugu an b'a ye k'a fɔ ko avancée dɔ kɛr'o la mais belebeleba tora parce que an ye k'a fɔ ko dossier dɔ kun dayɛlɛnna waati dɔ la ka plainte da maa dɔw kɔ k'a fɔ ko u sera jamana nafolo taraki la notamment min yɛrɛ bɛ tali kɛ kosɛbɛ finitigilakaw ka wari min minnu détourné n'o ye loi de programmation militaire ye o wari minnu détourné i b'a ye k'a fɔ ko an ka maaba dɔw bɛ yen nɔ plainte kun dar'olu kan dɔw yɛrɛ k'u minɛra o ko senfɛ donc mais o bɛɛ n'a ta i b'a ye k'a fɔ ko ɲagale waleya dɔw fana tun bɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la o waleya an bɛ ka ye k'a fɔ malheureusement o waleya kelenw bɛ ka continuer jusqu'à présent la tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye hali an ka ɲɔgɔndanw n'a bɛ kɛ ni o ye ka tali kɛ fini tenitigiya la walima hali baara yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ ko halisa maliden dɔw bɛ fisaya ni maliden dɔw ye o concours kɔnɔna la parce que halisa fo sous-couvert ko la f'a ka sɔrɔ e somɔgɔw kɔ ka girin ou bien a ka sɔrɔ musaka dɔ b'e bolo i bɛ se ka min bɔ walasa i ka ta halisa olu ye waleya minnu tun bɛ IBK tile la n'an bɛ ka olu ye halisa an bɛ don min na ko bi donc fɛn min ye halisa mara taabolo la an bɛ se k'a fɔ ko avancée yɛrɛ minnu fana kɛra tuguni o fana bɛ se ka tali kɛ tuguni kuranko ni jiko la hali n'a sɔrɔ transition waatilama i b'a ye k'a fɔ ko a kuma kun cayara kosɛbɛ k'a fɔ ko kurantigɛ fanga bonyana mais an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ ko caman kɛra o fana la il y a eu des avancées hali a ma mɛn kosɛbɛ fɛn min ye groupe électrogène camanba olu donna Mali kɔnɔna la ka se ka na dɔ kɛ dɔ bɔ kurantigɛba ninnu na bon maaw y'a fɔ dɔw ko ko sanni dɔw ko location don mais le plus important c'est que a kɔni donna an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ an ka kurantigɛba ninnu caman na donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye danaya ni bonya ni karama ka se ka o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma jamana caman fɛ i b'a ye k'a fɔ ko an b'o fana kɔnɔna la san fila Ibrahim Boubacar Keita tɛmɛnen kɔfɛ wa fɛn min fana ye depuis an ka indépendance la fɛn min ye ka partenaire ɲuman fana sɔrɔ partenaire min ani min bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya i n'a fɔ rusilakaw i b'a ye k'a fɔ ko bi o partenaire o fana bɛ ka sinsin kosɛbɛ Mali ni bolo ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ ko o sinsin bere bɛ ka na kosɛbɛ et puis jɔyɔrɔw bɛ ka ye fana minɛnko ta fanfɛla la a jɔyɔrɔ bɛ ka ye force ta fanfɛla a jɔyɔrɔ bɛ ka ye fana hali lafasali fana la conseil de sécurité des nations unies na
i b'a k'a fɔ ko an ka dossier caman bɛ u bɛ yen nɔ ka an dɛmɛ donc o b'a jira ko san 2 tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binnen kɔfɛ fɛn min ye bolodiɲɔgɔnma partenariat i b'a k'a fɔ ko o dili bɛ ka don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la donc ɲagali a ka ca min kɛra a ka ca min tora n'o kan ka kɛ halisa an da tɛna se ka se a bɛɛ ma nka bakuruba la an bɛ se ka nin fɔ san 2 tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga min n'o tarakira. Ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye walasa min tora kɔfɛ u bɛ se ka wuli k'o kɛ teliya walasa a kana kɛ baara fu ye maa minnu wulila ka jɔ kɛ walasa an ka se nin ma bi. Bon min bɛ se ka f'u ye dɔrɔn o de ye mo de ladilikan de ka tuma bɛɛ c'est à dire ni i bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ ka ɲa ou i bilala jamana ɲɛmɔgɔya la n'i tɛ fɛ ka tiɲɛ i bolo e dan ye dɔrɔn e sigira minnu place la olu ye fili min kɛ parce que mɔgɔ ma wuli i bɛ ka nɔfɛ ten k'a tɔgɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta o mɔgɔ ma wuli a nɔfɛ ten ko cɛkɔrɔba don mɔgɔ wulila de parce que mara taabolo tun man ɲi en réalité mara taabolo tun bɛ taa gulon fɛn caman na b'o la kalan b'o la dunkafa bɛ o la fɛn caman bɛ o la quoi hali denmisɛnninw ka baarako bɛɛ bɛ o kɔnɔna la donc dunkojugu ni yurugurugu o yɛrɛ de ye fɛn ko in yɛrɛ fɛnɛ fa n'a ba ye parce que n'i y'a mɛn an kɛɲɛna ka dɔgɔtɔrɔso ɲuman jɔ walima ka dɔgɔtɔrɔso équipé ka ɲa i b'a k'a fɔ ko maa dɔ taara ka taa i fa jamana niyɔrɔ la Wagande kɔnɔna la k'o ta k'o bila a nagakɔrɔla la n'i y'a ye lakana ma sabati i b'a ye k'a fɔ ko jamana nafolo bɛ ka na cogo min na a tɛ ka don Mali ni malidenw na donc i b'a ye k'a fɔ ko dunkojugu ni yurugurugu o jɔyɔrɔ kun bonya kosɛbɛ o de nana ni faso jama ka wuli ka jɔ ye donc ni ninnu fana bɛ fɛ gɛlɛya minnu tɛmɛna n'o taara wolo fanga tarakiw la a ɲɔgɔn ka n'u sɔrɔ tɛmɛnen ninnu ye erreur minnu kɛ fili minnu kɛ u k'u jija k'o filiw de corriger walasa u fana bɛ se ka kisi tɔɔrɔ wɛrɛ ma u fana bɛ se ka erreur yɛrɛw kɛ dɛ mais fili minnu kɛra ka tɛmɛ u k'u jija u kana bin o fili ɲɔgɔnnaw de kɔnɔna la u kana fɔ k'u bɛ maa dɔw ta parce que n'a ka surun muso n'a ka surun ou bien a bɛ se kuma la kojugu ou bien en tout cas mɔgɔw kana ta o ma mais mɔgɔw ka ta parce que jamana kanu b'u la mɔgɔw ka ta parce que baara dɔ ɲɛdɔn b'u la baara min bɛ se ka nafa lase jamana ma donc armée fana kɔnɔna la maaw ka ta jamana kanu bɛ mɔgɔ minnu na olu bɛ se ka u yɛrɛ nin di kosɛbɛ u kana fɔ ko u bɛna fɔ k'u bɛ baarakɛlaw dɔrɔn ta Mali armée kɔnɔna la parce que n'aw ye baarakɛlaw dɔrɔn ta olu nakun ye sarata dɔrɔn de olu tɛ fɛ ka sa olu tɛ fɛ ka sɛgɛn Mali ko la donc n'a gɛlɛyara dɔɔnin dɔrɔn olu bɛ u yɛrɛ ta walima u b'u bolo jigin baara la n'u dun y'u bolo jigin baara la a nɔ bɛ ye mais n'aw taara aw kun fa malidenw na Mali kanu bɛ mɔgɔ minnu na maa minnu pɛrɛlen don ka u wasiji fo ka taa se u yɛrɛ jeli ma k'o di Mali ko la n'i y'o ta k'o kɛ ka golo masirilen tabagaw lafa i b'a ye k'a fɔ ko a maloya yɛrɛ bɛ k'olu la k'a fɔ ko ka boli ka bɔ kɛlɛdaga la ko ka na lakali so k'a fɔ ko jugu sera an na an ye réplique kɛ mais a bɛ kɛ maaw ye maa minnu ils sont prêts à aller vers l'ultime sacrifice pour que a kana fɔ k'a fɔ olu kɔ k'a fɔ ko olu delila ka boli walima k'olu delila k'u bolo jigin donc c'est extrêmement important an b'an sinsin tuma bɛɛ golo masirilen tabagaw ka côté la parce que an bɛ lakanabaliya de kɔnɔna la an bɛ lakanabaliya de kɔnɔna la et en ce sens que chaque fois n'an bɛ kuma f'an k'an sinsin o kan n'an kan ka ladilikan minnu di an b'o di ka sinsin o kan kosɛbɛ kosɛbɛ en même temps u k'u jija u ka boloɲɔgɔnma partenariat certes a b'an yurisi ɲɔgɔn cɛ o ka ɲi kosɛbɛ mais an ni an dafɛ jamanaw u k'a lajɛ an ni minnu kungilenna ye kelen ye an ni minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo u k'o boloɲɔgɔnma u k'o tɔ fana sinsin kosɛbɛ n ɲɛ b'a la u ka taa n ka segin cayalen don Guinée kosɛbɛ donc a bɛna fɔ u yɛrɛ y'a faamuya ko an ni Guinée bɛ hakilina kelen na yɔrɔ dɔw la donc u ka olu fana sinsin kosɛbɛ pour que diɲɛ jamana kelen si tɛ se ka fɛn ɲa yɛrɛ n'i boloɲɔgɔnma tɛ i ni jamana dɔw ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni i dafɛ jamana dɔw parce que an ye jamana ye ala ma an garisɛgɛ don kɔgɔji la mais o kɛra faiblesse dɔ ye mais a kɛra force belebeleba fana ye parce que kɔgɔji bɛ mɔgɔ minnu fɛ yen nɔ olu mago bɛ jɔ anw na parce que an b'an ka minɛnw bɛ don n'olu ka sira ye donc a ka kan an ka partenariat fana an k'o fana sinsin kosɛbɛ an n'an dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali n bɛ diya Mali in bɛ bɔ nɔgɔ la a dan ye dɔrɔn ka maa de sɔrɔ jamana in kanu bɛ mɔgɔ minnu na k'olu bila ɲɛfɛla la o ye an fa Cheikh Umar Sissoco o ye ale yɛrɛ ka ladilikan ye donc n bɛ bɔ ni kuma la ni o yɔrɔ de ye. kosɛbɛ Mali ale kɔni bɛ ɲa don n'a nataw la ni ala sɔnna ma ni an bɛɛ jɛra ka kɛ kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya yan yɔrɔ la an bɛ foli di an ka finitigiw ma olu minnu y'u ni di jamana in ye hali bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana bɔ nin cogoya in na ayiwa ni san 2 in kɔni tɛmɛnen an b'a jigiya don minnu bɛ ka na an ka camancɛ fanga kumaw u bɛna baaraba kɛ walasa Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min Mali kurako min bɛ yen nɔ ni an bɛɛ pereselen don k'a kɔnɔ an bolo a wagati kɔni bɛ ka se ayiwa an balimaw ni kɔni tun ye an ka bi kunnafoni kɔni cɛman kumabaw ye k'a fɔ